Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw aw minnu sigilen bɛ k'an lajɛ ni wagati na Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati cogoya la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye novembre kalo tile 19 ye san 2025 kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. Camion ulu fale taji la tɛtɛtɛ u kɔni ye bɔra u dagayɔrɔ la ni ka u kunda station kɔni kan n'u bɛ ka taa tajiw kɔni ulu bila yen nɔ ni baara in bɛɛ lajɛlen kɛra an ka ministre ɲɛma ale ɲɛna ni o ye journal de division Abdoulaye Maïga ye min ni ale kɔni taara bɔɲɔgɔn ye la fɛn min ye taji feere yɔrɔ ulu dagayɔrɔ kɔni o la ni o ye o map ye a kɛra kunu o novembre kalo tile 18 san 2025 ni bɔɲɔgɔnye yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ baara kɔni ka taa a taabolo ni ka ulu lajɛ an ka gouvernement ɲɛma a ye o mapu cakɛlaw ni ka u fo min ni an ka camancɛ fanga jamana ɲɛma ni o journal d'armée Assimi Goïta ye ale ka folikan a y'o ta ni ka ɲɛsin o mapu cakɛlaw ulu ma laɲini ye min ye o de ye ka se ka maaw ni ka ulu nimisi wasa tajiko ale la. Qatar ka lasigiden min bɛ an ka jamana ale kɔnɔna la ni o ye Amada Mauzi Salim Saidi kunu novembre kalo tile 18 san 2025 ale ye waati kunkurun bɔɲɔgɔn ye ni ka o kɛ an ka ministriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ sɔrɔladon koɲɛw olu ma ni ale ministri kɔni ye Sadio Kamara ye u ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya min ni a bolila Mali ni Qatar ka bolodi ɲɔgɔnya min bɛ n'a bɛ san caman bɔ ka kuma olu kan ka kuma falenfalenw fɛnɛ kɛ ni ka olu kɛ Mali ni Qatar ka baara ɲɔgɔnya siraw olu bɛ se ka sinsin cogoya min na ka taga a fɛ. Autorité de la communication ale kɔni bɔra ni ka sɛbɛnfura ni ka o bila sɛbɛnfura min ni a bɛ tali kɛ k'a ye k'a fɔ ko kangaridakan kɔni o don maa minnu bɛ yen nɔ ni u kɔni bɛ ka walejugu ta ni ka ɲɛsin jamana cakɛlaw olu ma jamana cakɛlaw ye min ni jamana yɛrɛ marabaw kɔni kelen don ka u bila forobacaw olu la ni sɛbɛnfura in bɔra kunu novembre kalo tile 18 san 2025 a yirala fɛn min ye autorité de la communication ɲɛma ale fɛ ko gouverneur préfet ka taa se sous préfet ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛsinen bɛ jamana ale ka cakɛw olu kɔni ma min ni a baaraw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bilalen bɛ sariya sira o de kɔni kan maa o maa de kɔni bɛ yen nɔ ko e de ka baara ɲɛsinen bɛ ka dankari foroba cakɛlaw olu ka baara la min ni jamana kɔni kelen don ka u bila jamana ka baara la ko ɲangili bɛ da i kan ɲangili min yɛrɛ kɔni ni ale ka jugu maa caman bɛ ka i yɛrɛ ɲininka nin ko la ko yala autorité ka nin kunnafoniya in a sɛbɛnfura o la ko yala fɛn min ye ORTM ni wagati in na ale ni videomani maaw kɔni olu bɛ ɲɔgɔn na a ɲɔgɔn sama kɔni a juguyalen don bɔlɔlɔkannaw olu kana na maa caman bɛ ka i yɛrɛ ɲininka yala nin kunnafoniya in bɛ tali kɛ ka ɲɛsin videomani olu de ma wa. Fintigilakaw kɔni bi u ka baara la sanga a n'a ka wagati walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw n'u bololaminɛw ka olu kisi cogoya min na o siratigɛ kɔni fɛ sa Diripa ale bɔra ni ka kunnafoniyaw ka olu bila k'a ye k'a fɔ ko u kɔni bɔra fɛn min ye karɔgɛlɛnjinɛ tigilamɔgɔw kɔni tun bɛ bolimafɛn kɔni o kɔnɔna la ni o ye pick-up ye a kɛra ni o ye pick-up ye a kɛra jɛnɛ kɔni o masurunya o la an ka fintigilakaw kɔni ye dankari ni banbagaci wale tigilama ninnu ka bunahadamadenya o la ani ka tila tuguni k'u ka kɛlɛkɛminɛnw bɛɛ lajɛlen ka olu tiɲɛ. A yɛrɛ ka fɔ bɔlɔlɔsira ale kana la ko fɛn min ye Diripa ye ale kɔni bɔra ni ka sɛbɛnfura ka o bila k'a fɔ ko jamana kɔni ale bɛna maaw kɔni ta finitigiya o kɔni na Diripa ni o ye état-major général des armées ale bɔra ni ka kunnafoniya ye k'a galontigiya k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka i hakili to i yɛrɛ la k'a sababuya kɛ bɔlɔlɔsira ale kana na kunnafoniya kolon olu kɔni bɛ cari kunnafoniya minnu yɛrɛ kɔni n'u bɛ tila ka a sinsin k'a ye k'a fɔ ko décembre kalo tile fɔlɔ natɔ kɔni ko jamana kɔni mago bɛna jɔ jamana kɔnɔdenw olu la walasa ka tɛ ka jamana kɔni ka ale kuma bɔ maliyɛnden minnu si bɛ t'u jɔ san 18 ka taa se san 40 o bɔɲɔngo kɔni na k'ulu kɔni bɛna ta ka kɛ finitigilakaw ye ka se ka taa karɔgɛlɛnjinɛ tigilamaw ni ka olu kɛlɛ Diripa bɔra ka nin kunnafoniya ye ni ka ale galontigiya k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka i hakili to i yɛrɛ la ni kunnafoniya bɛ di a ka sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn kunnafoniya ale bɔra yɔrɔ min na. Maliyɛnden minnu bɛ yen nɔ ni olu sigilen bɛ jamana ale kɔkan ka kɛ ni Kidali kɔni ale labilali nisɔndiya kɔni kow ye an ka maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔkan min ni ka taa se madame
min ka taa se madame Aissata Tunkara ma ale ka bolo sira fɛ ni ale sigilen bɛ États-Unis jamana kɔni o kɔnɔna la u bɔra ka sefa wari miliyɔn 2 n'a kunkan fɛ ka o de kɔni ni ka ta k'a di fɛn min ye an ka finitigilaka minnu kɔni olu tanyana u den minnu bɛ yen nɔ ka se ka wari ta ni ka di u ma u bɛ se k'u ka mawuɲɛw ni ka olu k'a la cogoya min na. Fintigilakaw ka kiri o dayɛlɛla fɛn min ye kunu novembre kalo tile 18 san 2025 kiri min yɛrɛ kɔni ni a ɲɛmaya kɔni o bɛ madame Asama Dolo kɔni ale bolo a n'a cakɛɲɔgɔn kiri ale bɛna tali kɛ maa 8 ka kiri kɔni o kan dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ olu ka kiri o ye suɲɛni ye dɔw ta bɛ yen nɔ olu ka kɛlɛkɛ marifaw olu kɔni tunna olu bolo o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw olu kiriw de kɔni bɛ sen na. An bɛ taa Kulukorokaw olu fɛ yen nɔ ni wagati in na Kulukorokaw kɔni olu nisɔndiyara kosɛbɛ ka sababuya kɛ kuranko kɔni gɛlɛya kɔni o bɔra u ka CSREF kɔni ale kan kɛrɛnkɛrɛnnenya sa morgue kɔnɔna yɛrɛ kɔni o la gɛlɛyaba tun bɛ yen nɔ ka taa kuranko sira kɔni o fɛ CSREF kɔni ale ye fɛn min ye pano ni ka o sɔrɔ min n'a musaka tari jɔ sefa wari miliyɔn 10 o bɔɲɔngo la a bɔra Orange Transit cakɛla kɔni ale kunna min ni a ɲɛmaa ye Birahima Drame ni bɛɛ b'ale wele ko Bama ni musaka in bɔra ale kunna ale yɛrɛ kɔni ye Kulukoro ka ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Guinée Bissau kaw olu fɛ yen nɔ u ka jamana ɲɛmaa kalafili ka taa se wasaden kalafili ma u bulonlen ka kari nata ma kɔnɔ ni o bɛ bɛn novembre kalo tile 23 ma san 2025 fɛn min ye u ka jamana ɲɛmaa ye ni o ye Umaru Sisoko Ambalo ye ale kɔni kelen do ka i kanbɔ ko kura jamana ɲɛmaa kalafili nata kɔni ni ka o ma kɔnɔ a yɛrɛ kɔni dalen do a yɛrɛ la kosɛbɛ k'a fɔ k'a bɛna kɛ jamana ɲɛmaa ye ko kura. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni tun b'an bolo kɔrɔ bi ni k'a da u tulo kan aw minnu bɛ k'an filɛ sanga n'a ka wagati Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an b'a ɲini aw fɛ a ye continuer k'an ka kunnafoniya ni ka ale soutenir aw ka to k'an ka vidéo aimer ni ka a partager aw maa minnu fana bɛ yen nɔ ko aw ka kunnafoniyaw bɛ aw bolo kɔrɔ an ka numéro WhatsApp bɛ yen aw bɛ se ka kunnafoniyaw ni ka olu ci an ma an ka WhatsApp ale sira fɛ maa minnu fana bɛ yen nɔ ko jagofɛn b'i bolo i b'a fɛ i ka jagofɛn ale ka lakodɔn an ka kunnafoniya tɛmɛ sira fɛ an ka numéro de téléphone olu bɛ tɛmɛ an ka kunnafoniya ale duguma aw bɛ se ka an contacter a mana kɛ ko o ko ye an ka numéro kɔni o bilalen don bɛɛ lajɛlen ye ni maa minnu mago bɛ kɔrɔfɔ wɛrɛ la aw b'an wele aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.